N fa nin den dɔ ta i b'i kɔlɔsi a la, n'o tɛ i ka bato b'i tiɲɛ. An b'a fɔ dɛmɛli ti tiɲɛ dɛ, mais ala ta in de ye wulibali. O tuma a b'a janto nin yɔrɔw la. Ni maa min b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ, n bɛn'o daliju kelen di ka baro in yɔ yɔrɔ in na sisan. Awɔ, nafolo in, awɔ, o ka d'u ye. Ɔ, nafolo ko an k'o to yan. Ɔ, k'an k'a fɔ. Ɔ, o tuma na a yɛrɛ yɛrɛ de fɔtɔ a ɲɛna. N ye n cɛ a da fɛ, mais n bɛna ala minɛ, n b'a di ala ka jɔnw ma. A y'a janto a la, sɛgɛn man ɲi dɛ. Ala kira ko ta ka awa hijira laban na, ko a y'i jɔ minimaru sanfɛ, a ko ne mandenw, ala k'aw bɛɛ kisi sɛgɛn jugu ma. Ee, fantanya man ɲi dɛ. N'i kɛra fantan ye, kuma da banna. N'i kɛra fantan ye, kuma da t'i la bilen. Wa du kɔnɔ, hali dɔgɔninw bɛ fisaya i ye, maa minnu bɛ dɔɔnin sɔrɔ. A b'a janto koyi. Fantanya ye kojugu ye. Ala k'an n'a awa an balimaw kisi a ma. O tuma na, ni fantanya bɛ mɔgɔ la, n'i b'a fɛ a ka fura bɔ, e ma sisu min ye wa? Sɛgɛn ba yiri de filɛ tan. E bɛ bɔ dɔrɔn, si furabulu minnu bɔlen b'a kɔ, a jalen, i b'i biri k'u fura kɛ ɲɔgɔn kan. N'a y'i diya, so da i bolo i ka taa. A kɛ so kɔnɔ, i ka na n'a ye. Nza wagati moriw bɛ nin bɛɛ dɛ. U b'a fɔ cogo di bamanankan la? Ayi dɛ, ko kuranɛ nafolo. Alimamu b'a dɔn kuranɛ nafolo so. O tuma na, nza wagati n'u b'a fɔ fɔcogo wɛrɛw ko suratul waqiya, o de ko don. I bɛ karamɔgɔ dɔ wele ko ne ko ko nza wagati ko yɔrɔ dɔ bɛ yen a la o, ko ayamini ayamini kininanba sabikuna ani dongo fɔlɔ ayamini sabikuna ayamini sabikuna. K'a kana simali sɛbɛn dɛ. Ɔhɔ, n'a ye simali sɛbɛn dɔrɔn, a bɛ kɛ nafolotigi ye, nka a tɛ se ka danfɛn si sɔrɔ. Ɔhɔ, ɲumannafa ma ninnu. A kana kɛ awa, n'a ye awa simali sɛbɛn dɔrɔn, a tigi bɛ kɛ nafolotigi ye, mais a tɛ se ka maaw sɔn dɛ. Waati maa dɛmɛ f'a k'a mɛn k'e bɛna don kaso la, i ka so bɛna feere, a bɛ t'o sa. N'a y'a mɛn ko alimami dɔ ka muso furu satɔ don, a b'a ta kelen bila yɔrɔ ɲini, a bɛ t'e ta o minɛ. Ɔ, ale ti ɲuman kɛ o, a bɛ kojugu dɔrɔn kɛ. Donc a b'a janto o la f'a tigi kana simali sɛbɛn. Ayamin, o tuma na o de ye kininanfa in ye ani sabi kunna dongo fɔlɔ, a bɛ teliya de. I bɛ don alijinɛ nɔ diɲɛ kɔnɔ sisan. O tuma ko a tigi k'o sɛbɛn siɲɛ 77, wakiyatu yɛrɛ hadadu de y'o ye. Awɔ, ale de bɛ sɔn 77 ma. Fɔ moriw ye hadadu caman yɛlɛma ka bɔ yen. A tun bɛ fɔ min ma ko jawahiratu. Alakiraba furumuso dɔ tun bɛ yen ko jawahiratu, muso ɲɛnamaba de tun don. A muso in dawula min tun b'a la, o tuma na ale ka haya min bɛ yen n'a bɛ nafolo sa adamaden ma, nin de don. Jawahiratu ka muhiba de tun ye nin de ye gɛrɛsɛgɛ la. O tuma na siɲɛ 77 n'u y'o sɛbɛn tuma min, o sɛbɛnlen kɔfɛ, a bɛ sɔrɔ k'o nasi ko k'a kɛ si furabulu kan, naarɛ, misi nɔnɔ naarɛ, o de bɛ kɛ a la. I b'a datugu. N'i ye muso ye tile 4, n'i ye cɛ ye tile 3, n'i taara dayɛlɛ, i b'a sɔrɔ naarɛ in na, i bɛna ye yecogo dɔrɔn, e dɛbɛli bɛ ban a la. O tuma latikɔlɔ min ka di i ye sa, i b'o de wɔlɔ a kɔnɔ. I bɛ sian siyɛnɛ son kɔnɔ, i ka t'i ko a la yɔrɔ senima na, i bɛ tila ka na ji d'a kan k'a bila yen. O de y'i koli yiri ye. N'o kɛra, sɛgɛn b'i ban, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. I tɛ sa fiyewu k'a fɔ waati jan n'o tɛ dɛ. I gɛrɛsɛgɛ b'i foni, i b'a fɔ jinɛw bɛ fɛn d'i ma k'a sɔrɔ o tɛ. O tuma na ala bɛ maaw sɔn nin cogo la. A y'a don cogo minɛ bɛɛ ka k'a la. Hali n'i y'a don tasa kɔnɔ, hali n'i y'a don filen kɔnɔ, a y'a don a faamuna. A y'a janto a la. N bɛna daliju kelen bɛ de di sa, n k'a ci o ma. Juma wɛrɛ ala sɔnna, an bɛna a tɔ suru a kun. Nin daliju minnu filɛ ka di nin ye, ninnu de ye ilimunu hakika ye. Kabini n ka dɔgɔ Ala bɛ ninnu di yan n ka birifini jukɔrɔ n dalen ye. Kaye 3 fa bɛ ne bolo yan tewu, a bɛɛ jira Ala de fɛ. N ye ɲɛ datugu n b'a ye. N b'a ye cogo min n yɛrɛ ka sotigiw ba olu Ala nana k'olu ye tuguni Seko Amadu kama. A tɔ kɛra ne yɛrɛ bɛ n sigi sɔgɔma k'olu kɔnɔ. Bɛɛ bɛ na n'i ka ration ye. Min ye su fɛ, den ninnu bɛɛ b'o la sa. O tuma na k'a di a ma, karamɔgɔw aw de bɛ se ka nin kɛ, wa dutigiw bɛ se k'a kɛ. I bɛ maa bila ka taa dugalenbulu kari, dugalenbulu k'a kari k'a kɔntɛ den 100. A den kelen o den kelen i b'o ta, Azizu Deyani wali kiram, i b'o da kɛrɛfɛ, i b'o sɛbɛn a kɔnɔ. I bɛ kelen wɛrɛ ta, Azizu Deyani wali kiram, i b'o da kɛrɛfɛ. A bulu 100 mana sɛbɛn Azizu Deyani la k'o ban, i bɛ sɔrɔ ka Azizu Deyani sɛbɛn wala yɛrɛ kan. I y'a mɛn? A siɲɛ 666. N'i tilar'o la, i b'a nasi ko k'a kɛ son kɔnɔ, dugalen bulu 100 ye k'o don a kan, i b'a datugu. Karamɔgɔkɛ, foyi t'i ka rɔ bilen. Juma su k'a dugu jɛ juma, ntɛnɛn su k'a dugu jɛ ntɛnɛn, alamisa su k'a dugu jɛ alamisa. Koko 3 to yen semaine kɔnɔ, i b'a siyɛn o bɛɛ la, i b'a ko, i bɛ ji d'a kan ka bila yen. Dugalenbulu in a donna tuma min na, a couleur ye binkɛnɛ ye, nka a bɛna kɔrɔ, a dɔw bɛna jɛ k'a kɛ komi kɔɔri mugu. E bɛna ye don dɔw komi dɔ ye finijɛ bila a la, o tɛ. O bɛ kɛ tuma min, o b'a sɔrɔ sa gɛrɛsɛgɛ kɔni ɲɛ mɛ sa faɲa faɲa. Sɔrɔcogo si tɛ nafolo la ni Ala delili tɛ. N b'o de f'a ye dɛ. Ka siran Ala ɲɛ, o b'a di maa ma, wa Ala deli o b'a di maa ma. Wa jinɛ min bɛ bɔ i ye, o ye maa ɲumanya de ye dɛ. A b'a janto nin na. Wa dilancogo si tɛ nafolo la tubabukɛ k'a dilan dɔ ka kɛ sabu ye k'a las'i ma gɛrɛsɛgɛ ka ɲini kɔfɛ. Wa a banna dɛ. Ah, papier ti kɛ wari ye, furabulu tɛ kɛ ye, nin bɛɛ ye ko dɔw ye. A y'a ɲini gɛrɛsɛgɛ fa fɛ, o de ka surun Ala la. Ala ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. N'i bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini ne Ala la, a bɛɛ tigi ye ne ye. Fɛn bɛɛ tigi ye Ala ye dɛ. O tuma na n kun bɛ d'a ma, ni maa min y'a sɔrɔ, taa mori dɔ minɛ i k'o sigi, i ka wari dɔ d'o bolo, a k'a fi k'a d'i ma, mɛ moriw ka k'i kɔ, a b'a tila 2 ye. N'a y'a sɛbɛn dɔrɔn, ale bɛ dɔ ta a la. Donc ni Ala ye juma wɛrɛ jira an na, min na awa zaviya kɔnɔna dayɛlɛ hɛrɛ de la k'a di Ala ka jɔnw ma. Ala ye n bila min na, Ala ye haya dɔw di ne ma, a bɛna a yira n na ten ko n'i b'a fɛ ka don diɲɛ alijinɛ kɔnɔ, k'a filɛ nin ye. O hayaw bɛ ne kɔnɔ yan, n sigilen don n'a ye. N sigilen don n'a ye. Ala ye ninnu de kɛ. N b'o di. Ni Ala sɔnna, foyi tɛ yen ko an b'a jili daminɛ ɲinan, an bɛ san 10 k'a la. Ala ye san 10 ani kɔ kɛ, a bɛ ka jigin ne fana kan. An b'a di Ala ka jɔnw ma, banafuraw, kɔlɔsilaw, tanganaw. Silamɛya yɛrɛ yɔrɔ dɔw b'a la, n'i y'a sɛbɛn k'a nasi min ka ban, ayi e ti ɲina bilen. Dɔw b'a la, n'i y'a tu i tɛgɛ kɔnɔ, fayiri t'i minɛ bilen. I dacɔ i b'i dusukun salo n'a ye, n'o tɛ o seliw rɔ dankɔrɔma ye dɛ. Maa min bɛ fayiri seli, karamɔgɔkɛ, e y'a sɔrɔ bi wa fayiri? Ɔ e dun, e y'a sɔrɔ? A ye timina ka di, karamɔgɔkɛ y'a sɔrɔ? Ɔ o ye seliw rɔ dankɔrɔba de ye fayiri. Ni salatul kayirun n'o kuma fɔra, n'o fɔra, bolo 2 ni sen 2 b'i dilan birifini la k'a cɛbɛ kɛ i da la. N'i ko i b'i wuli, sitana b'i fiyɛ i tamana la k'i kɛ tan. A ka jugu dɛ, i b'i yɛlɛma k'i kɛ po. Dɔw yɛrɛ b'i boli ɲɛgɛn da la ta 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 ka taa bawuli kɛ ka boli ka n'i biri k'u pu. Ayi, i m'a ye, nka fayiri sera. Ala k'an kisi, Ala k'a bɔ sitana la. O tuma na, ayiwa, n tun bɛ ka ne ɲɛfɔ a ye walasa a k'a faamu. An balimaw camanba bɛ yan. Alimami min sigilen filɛ nin ye, k'a bɛna mawuludu kɛ jumasi nata kunɲɔgɔn don wa? Jumasi nata kunɲɔgɔn. A misiri bɛ Muntugula yan, ne de t'a yɔrɔ dɔn. N'i sera Muntugula, n'i ko Samubugu fan fɛ. Samubugu sira yɛrɛ, misiri b'o sira. Ɔ kuma na ko. I bɛ bɔ ekɔliso yɔrɔ fɛ dɔrɔn, sira kelen don fɔ farasi t'a la, i bɛ se. Alihamudulila. Ekɔliso sira. A tulo b'a la, ni maa min taara i y'a k'i yɛrɛ ye, bari kɛmɛ ta di n'o tu da nɔ. Nin ko ninnu nɔfɛ taama de ka fisa. An bɛ tila ka dugawu kɛ an ka jamana ye, an bɛ kafo min kɔnɔ. Mundugula tɛ yan. Ne bɛ dugawu kɛ denbaw, denfaw. A ye nin dugawu laminɛ dɛ. Ne bɛ Ala fo ka Ala barika da. E ma denmisɛnninw sigilen yan. Maa kelen tɛ denmisɛnnin ninnu na min delila ka taa jɔ discothèque jouer tɔ ɲɛfɛ. Kami Ala y'u da. U bɛ fɛn min dɔn o de ye layilaha ilala ye, o de ani Ala. Kab'u ka dɔgɔ. Ni ko bilenna silamɛ da la, depuis nin bɛ nin cogonin la, dugu tila ma ne tun bɛ wuli n bɛ n ka sotigiw ka da kɔkɔ u bɛ wuli. N b'a f'u ye n ko kow bilenlen don koyi, ko gɛlɛyalen don dɛ. An bɛ taa min? U b'a fɔ an bɛ taa Ala fɛ yen. N ko bɔn a ye to an ka yɛlɛ so sanfɛ. Maaw dalen bɛ tuma min 2h30 an bɛ yɛlɛ, bɛɛ bɛ selijiminɛ na. An b'an ɲɔ so sanfɛ. An bɛ nin fitinin bila an ɲɛfɛ walima an bɛ nin ɲɔgɔn dɔ bila. An yɛrɛw b'an ɲɔ kɔfɛ. N'an ye kubaro fili, Ala ye haya minnu jira an na, n b'o yira u la, u bɛ an seli n'o ye dugu tila ma, an b'an bolo ja Ala ye. An m'a kɛ foyi la fo Ala ka bɔda di. Walahi, n b'o de fɔ a ye. Ne ye so in jɔ min gali Ala la, ne ma deli ka mobili jɔ banki da la. Daramani e tun b'a bɛɛ la. Walahi. N ma jɔ banki da la. N ti faama dɔn Mali kɔnɔ, n ti cɛ kelen dɔn min delila k'a fɔ don kelen ko Sɛki Amadu hɔn 20,000 na non. Ala, o ma deli ka kɛ. Ala, ɔ donc sisan mun de don, mun y'a kɛ? Ɔ o tuma na sisan Ala tɛ jigin ka cun, mais sababu bɛ kow la koyi. A ye Ala minɛ, Ala sɔnna an m'a nafa sɔrɔ yan. Ayiwa morikɛ.